n b'i fo k'i barikada maa o maa b'an lamɛn nin waati in kɔnɔna ka bɛɛ don siramanton na foli bɛ se kɛrɛnkɛrɛnya la maa o maa b'an lamɛn k'a fɔ ye o ni sɔgɔma n'an ye foli kɛ n ka to dɔn ko maa o maa b'an lamɛn n'an y'o fo ka bɛɛ don siramanton na insécurité ko la komi i y'a fɔ cogo min gɛlɛya bɛ yen mais ni tile filanin na an ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ gɛlɛya min bɛ yen n ka to dɔn hali bi o ye nin semaine in ta ni semaine tɛmɛlen baara o baara de kɛ o y'a ɲini k'a coordonner n'an b'a fɔ n ka taa k'a bɛn a kan o baaraw ka taa bolo la n ka taa dɔn ko lagosili bɛ se ka kɛ ka se armée malienne ma cogo min i ye opération kɛcogo fɛn fɔlɔ min bɛ yen n ka taa n'an y'a jateminɛ n ka taa dɔn ko o bɛ opération kɛ entre 5 heures du matin ka se 6 heures du matin o ye attaque ninnu position ye filanan ye jumɛn ye u ka mode d'opératoire n ka taa fɔlɔ u bɛ na cogo min k'anw attaquer marifa ni fɛnw na sisan u bɛ na ni mobili kamikaze de ka bɔmu don mobili kɔnɔ k'a fa ka don kan kɔnɔ k'a exploser mais nin semaine kɔnɔna na komi armée y'a faamuya n hakili la u ma sɔn ka possibilité d'o ma pour que baara ka se ka kɛ o cogoya la min kɛra Sogolo n ka taa dɔn ko an da bi s'a ma jateminɛ kɛra k'a fɔ nin semaine kɔnɔna na précisément semaine tɛmɛnen a kɛra gɛlɛyaba ye i y'a ye yɔrɔ caman attaqué la donc gɛlɛya caman kɛra a kɔnɔna na ka daminɛ Sévaré la ka taa Kayi fanfɛ ka taa Kati ka taa yɔrɔ caman ka taa donc attaque kɛra Douanza région kɔnɔna na donc ani nord kɔnɔna na ka taa Menaka fanfɛ mais nin semaine na ka taa donc jateminɛ kɛra k'a fɔ concentre la dɔɔni yɔrɔ min kan ka taa donc a bɛ fɔ Kucala mara ka taa donc ani Segu mara yɔrɔ dɔw ani Bankas comment il s'appelle Sévaré kan yɛrɛ o tun bɛ fɛ ka donc encore ka datigi ko la donc jateminɛ min kɛra ka donc nin semaine kɔnɔna na précisément le 27 vers 2 heures du matin Sévaré kan car dɔ tun bɛ nana ka taa donc katakatanin dɔ falen don ka taa donc terroriste ka minɛ na o y'a lajɛ ka taa k'a tenter k'a fɔ k'o bɛ don kan kɔnɔ maintenant maa min bɛ garde la il me semble ale sɔmi janyana depuis a y'o natɔla ye ka taa car tigi kɔfɛ ka taa o bɛ zɛsi min kɛra ale y'a ka position ta donc o selen ka taa donc car tɛmɛlen o y'a essayer ko b'a forcer k'a don kan kɔnɔ a ye tir olu ye donc a maa fila ka taa donc min tun b'a kɔnɔ olu bɛ ka taa su yɔrɔ de kɛ donc maintenant o taalen katakatanin ta k'a lajɛ o y'a sɔrɔ mugu juguw de b'a kɔnɔ mugu pɛrɛntaw de b'a kɔnɔ donc i y'a jateminɛ k'a fɔ n ka taa o tun b'a kɛ ni mobili ye cette fois ci o tun bɛ fɛ k'a kɛ ni katakata de ye donc o de b'a to o système changé parce que déjà ka donc Bamako ta ni échoué la min kɛra Kati ka taa donc o échoué la o tun bɛ fɛ ka cible min ɲini o ma se ka s'o cible la donc le système changé donc mɔgɔ jɔn bɛ se k'a bila k'a fɔ ko katakatanin de bɛ kariya ka don k'a fɔ k'a bɛ taa kan attaquer donc maintenant o explosion min b'a la ka taa o nana ka sani a k'a fɔ k'a bɛ centre détonné cogoya dɔ la donc cɛ ye tiri ka kan a fila bɛɛ sara donc maintenant o taara sɔrɔ nka donc explosif baw b'a kɔnɔ o y'a sɔrɔ nka donc lance roquette fɛn caman b'a kɔnɔna na nka donc o b'a sɔrɔ k'ale marifaw fɛnw b'a kɔnɔna na o ka sɔrɔ ka olu tɔw minɛ ka ka ko dɔw bɛrɛbɛrɛ la ale bɛ nka donc o bɛ baara tɔw kɛ la nka donc o kɛra Sévaré jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi parce que déjà o tun bɛ fɛ ka yɔrɔ min attaquer Sévaré kelen na o y'an ka installation armée de l'air ka minɛnw bi yɔrɔ min o tun bɛ fɛ ka don ka taa yen i b'a dɔn hélico ninnu bɛ jɔ yen de fɛn caman b'o de kɔnɔna na donc maintenant u ka cible tun ye ka taa armée de l'air minɛnw de tiɲɛ ani an ka installation militaire ninnu ka taa donc radar ni fɛn min bɛ yen donc n'an taara tasuma dɔw la ka taa o ye ko tiɲɛnen ye bolo mais ala y'a kɛ ka taa donc an ka mɔgɔ sara ka wuli ka jɔ o kan ka min kɛ o y'o kɛ ka taa donc an b'o fo o barika la jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi an b'a fɔ yɔrɔ min ma ka taa donc Sogolo ko gɛlɛyara dɛ ani an ka contrôle Mopti na pour que an ka tila Mopti la Mopti an ka 2 heures du matin o don kelen na aussi o y'a essayé an ka poste de contrôle dɔ bɛ yen o y'a ɲini k'a fɔ ko bɛ dankari k'a la armée sera k'o repousser le même jour ça veut dire attaque fila de tun programmé don Mopti donc an bɔlen o la an ka donc Sogolo a kɔni bɛ don taale la a bɛ lakali
sogolo ngata ko ye 80 régions ni ala sona o ka maire ngata ko ani mami be ngata ambu ka kuma kan wulatene parce que min kera ngakla abe lakale dalena bila min kera ngata parce que anga mauto informer no kosme o ye baraw ke ka hakili sigu ke ngata donc pour que ngata donc non nana o sika dankar ke wala chumi renseignement to dira baraw kera disposition tara avion to prépare la kata donc atotura o ka bo o ka réserve kono o kana ngata ko anga domaine kono ala yo bla on a domaine kono du coup attaque damene le ngata donc c'est vrai que gelia ko kera anga mo woro o lutura mo ngani duru o banana kele kono mais mo duru ka bana atunga jugun kosube ambe do kene moy c'est Allah subhanahu wa ta'ala de ngata ko lo kene mais anye mo binani ani seki armée ngata do lo fa binana ani seki yeshu na siabe ibe adama den zemba de to ibe adama den fantele de to donc munteli mi kanka ke yo munteli armée munteli ke halu mamu musala kanke pikab sabato mo bulu 12 7 to bola ngata donc kankama pour que kanga saka wuli o yo bla position sabala armée de l'air nana ngata donc iba fa ngata donc nta do mba fo tigo men o yake chak donc yoroni kelen ron ngata katsinga o yele ka beti donc ka o yele ka ubidi donc avion yo saba de bo bara la yoroni kelen mais o tirere la donc o bi na ka yorugu ka bi e bolde do kunchira do ngata donc tege karla ka bo o be tir ke ni tege mi o tege carrément ngata donc yati malfa yito sans faire ngata donc tir la ngata donc kati donc o konna na ka ke ngata ko bo yere nyini ngata ka ko be don do kono no do kono ngata donc kono de yere bo mine ngata kadi so rasuma min kan ga bunte o be bunte do mine na busande do na o kan ngata na chuma fo ko ka nyefo ni ye jatimine ke ni bela anga lamen anyema monsieur le maire kadamne dramani Traoré la Mamadou ani Dramane ngata donc sempana no ye maire o ye kuma me soro ka fo onye ni koina amu nyini ngata donc barakara chumi sogolo ngata donc ko kara chumi ngata donc gelia mi kira konana ani min kira ngata donc anga kuma dama anga kuma doma amba damine Dramane anu sogo ngata kuma bibu kam senge udura na faro sotora ngade ula bude be marfakse kula kum sanikse tukuti ile ni bolla ka to tuko kono bi na kita tuma kumbe tuko sikundara alhamdulillah ya rabbil alamin aw wasarati aw nyani nabi aw sanirati ya yero yininga aw woni ba fo du kuli tesere tadi zamiya ti sama no tesere mun ba ufe ni ma wo ma ta ke yere fa ni ka to ku bi na kidi ni ndaw mun diga kumbe ukika kumbe ade no yere adiga ina na poyo ko ni aso da jiwana walhamdulillah ma kelina bana twana ma kelina ka tukono ni shifla nyama ko ku bi jogila ko mi ma tisika adila yere fo ade ya ti fambe ma kelino abulla ashara ka tula kana ya de ko hoba ko nendo ko nana mo ba ni ka zule ade ni tukura raka ka wara ko ya yezuma nyamle ka ta ti mulama ade man ko ya dai akuri kai ko avion in nana yɔrɔ min na kɛlɛ bannaw a kɛra yɛrɛ ɲini aw yɛrɛ yɛrɛ ɲini ko ni kɔni ba kun ti ɲɛ o hali n'i ye malokisɛ paniye 5 bila fulamuso kunna a tɛ bɔ n'a ye o kun tɛ sɔrɔ ko dama ye koyi il faut k'a kɛ don de ko dugu tɛ ko a tɛ se ka don nin ɲɔgɔn ko la fɛn bɛ dege ko kɔnɔ wa a man ɲa kɔnɔ nka n'i tɛ fɛn dɔn i bɛ fɔlɔ fɔ maa o maa i sɔn a la yɛrɛ dɔn i k'a fɔ ko a bɛ don nin kɔnɔ nka hali bi ala tɛ tiɲɛ bali an ka ala deli o de ye n'a tora sisan ne maga foyi tɛ sisan population kɔni lafiyara de comme sinon an bɛ taa an ka foro kɔnɔ an bɛ ko in sɔrɔ sufɛ ni dugukɔnɔmɔgɔw kɛ dili an kɛ jɛ ka baara kɛ n'u ye mun minɛ u k'a sɛgɛsɛgɛ nɔgɔyara a tɛ ja ala fɛ n'an taara ni ɲɔgɔn ɲɛ ci kiri sɔrɔ la sisan nka ni sirana maa ɲɛ a t'i kɔnɔnata sɔrɔ a t'i kɔnɔnata sɔrɔ dɛ nka ni e tabalila ye kama min da ɲɔgɔn na kɛ b'a fɔ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o n'an kɛ jɛsi an bɛ kɛ kelen ye de n'a kɛra ten ne tɛ fan wɛrɛ dɔn anw ka yɔrɔ ta kɔnɔ de ne tu ye Dramane ye ngata donc be hakil ngata fiye
donc n'a bɔra an bɛ kuma de Mamadu ma ka sin ka taa k'a Mamadu Touré ka bɔ ɲɔnɔ tɔgɔ fɛ ko nin kɛra tare yɛrɛ ye Mali den bɛɛ lajɛlen fɛ an famana ni ɲɔgɔn na maa ninnu nana k'a fɔ k'u bɛna bin choix la tɔgɔfikan kan a ma nɔgɔya da u nana ni fanga yɛrɛ de i bɛ fanga min dɔn a bɛ se maa 200 ɲɔgɔn na ma u nana ni pick-up min a bɛ se 30 ma nka alhamdulilayi a kelen ma sɔrɔ la o ye maa 40 ani maa 9 ye o de donna dingɛ kelen na donc choix la population fana bɔra ka fara armée kan u ye armée dɛmɛ yɛrɛ i bɛ dɛmɛ min na mɔgɔ minnu u nana u tilala groupe fankelen fankelen bɔra giriya fan fɛ ka na fankelen fana bɔra kɔrɔmabugu fan fɛ donc minnu bɔra giriya fan fɛ olu de commencera ka kisɛsi daminɛ fɔlɔ donc ni armée bɔra k'an kɔrɔ k'u kunjɔ ka dɔrɔn donc minnu bɛ dugu kɔnɔ dɔrɔn olu bɛ to ka taa armée k'a minɛ yanni armée bɛ segin ka na k'a kɔnɔ ni kun kɔnta kun ma ɲɛ u bolo kun ko ta in na fiyewu wa et puis an bɛ foli fana lase sur la population ma jeunesse bɔra ka armée dɛmɛ ko in na parce que fɛn fɛn bɔra ka don dugu kɔnɔ jeunesse y'a bɛɛ minɛ kelen ka taa di armée ninnu kɔni kelen kɔni ye an kɔtala a y'an lafiya fana baara ye fɛn dɔ de ye n'an ma kuma ɲɔgɔn ɲɛ na ka ɲɔgɔn faamu gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔ olu bɛna baara ɲɔgɔn ɲɛ na nka an bɛ yɔrɔ min na bi kɔni an bɛ ka taa taasira min kɔni na n'o kɔni sabatila a ka ca ala fɛ aw ni suala commune mɔgɔw an bɛna kuma falen-falenw kɛ ka sigi ka kumaw kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛna kɛ inshallah n bɛ foli lase Mali population bɛɛ lajɛlen ma an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ nin ko in na hali ne dama tɛ se nin ko in na bilen dɛ n'i ye maa kelen ye dɔrɔn n'i dan t'a la mɔgɔ ɲini ka far'i kan a ka sɛgɛsɛgɛli fanga bonya a tigilamaa kan n'a kɛra maa ye min a dan t'a la a y'a minɛ k'a di fanga tigilamɔgɔw ma pour que baara in bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔw bɛ se ka baara kɛ cogo min na ne yɛrɛ bɛɛ kun ye maa jɛman ye dɔw yɛrɛ bɛ ye dɔw yɛrɛ ɲɛnama minɛna minnu bɛ anglais fɔ dɔw bɛ français fɔ dɔw bɛ arabukan de fɔ filakan fana b'a la kan naani kɔni kɛbaa bɛɛ dɔ kun b'a la ivoirien dɔw yɛrɛ yera la dɔw yera la ivoirien tɛ de b'u kunna o bɛɛ yera la an bɛ dugawu de kɛ n'u y'u kunda yɔrɔ yɔrɔ la ala ka Mali dɛmɛ an ka se k'u kunbɛn inshallah. an bɔlen an ka monsieur le maire lamɛn donc e m'a mɛn n ka taa bɔ hali tubabukan fɔlaw n ka taa donc caman yera la donc min quatrième région na bon an bɛ fo ɲininkali la waleɲuman mana kɛ vraiment fo an ka bɔ ka foli kɛ kabini lakanabaaw n'an fɛ nin sen anw bɛ wulikajɔ la cogo min na an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na a dɔ ye mun ye ka yiri tigɛ pour que u ka yɔrɔ bɛ se ka lafiya cogo min na u yɛrɛ y'u apprécier kosɛbɛ an ye caman kɛ ka sɔrɔ kunun ci in tɛ mun de kɛra kunun jaatisi wulila ka taa bin an ka mɔgɔw kan 5 heures du matin tuma mais nin sen mɔgɔw minnu bɛ yen nɔ vraiment mɔgɔ jɔlenw don u labɛnnen don ala barika la u sera ka mɔgɔ ninnu kunbɛn an ye mun yan kunun a ɲɔgɔnma de ka yan fɔlɔ k'a fɔ halisa population b'u kɔ a b'u dɛmɛ an ye mun kɛ kunun an bɛna fɛn kɛ mun ka tɛmɛ o kan cogo min na an bɛ se ka lakanabaaw dɛmɛ cogo min na parce que an b'a fɔ n ko n tɛ u yɛrɛ ye n tɛ faso jumɛn la ka armée dirigeant bɛɛ fo ka gouvernement mɔgɔw fo Sala tɔgɔ la o ɲininkali diyara n ye kuma dɔw bɛ yen olu jaabi ye dalen de ye parce que i tɛ yɔrɔ min na i tɛ fɛn min kala la n'i taara kuma dɔw fɔ ni k'i b'i ta o fɛ vraiment minnu y'a fɔ i bɛ n'u bila niveau kelen na an ka hakilina ye an ka commune ɲɛtaga an ka commune basigi an ta aw bila ka taa don fɛn wɛrɛ la mun ma an ɲinɛ o kɔ parce que kuma fɛn fɛn fɔra k'an fɛn fɛn ɲɛmɔgɔ nana a ka ɲi olu de da olu de bɛ se k'a fɔ n'olu sera ne mɔgɔ dɔw fɔ o ye ɲɛda sago fɔ donc an t'u jaabi n'o kumaw tɛ tiɲɛ minnu b'a fɔ olu si tɛ suwa la o an minnu bɛ an de b'o dɔn minnu baara bɛ o kuma ninnu kɔ kari n'a sɔrɔ o kuma tun ye tiɲɛ baara kɛra cogo min na sɔrɔsiw yɛrɛ b'a dɔn o la mɔgɔw ye dɛmɛ min las'u ma n'o kuma tun ye tiɲɛ baara ninnu se ka kɛ tan bi lafiya ani nisɔndiya de b'an fɛ yen o la mɔgɔ bɛɛ nisɔndiyara vraiment bɛɛ lafiyalen don baara taabolo ɲɛna u nana baara min kama u sera ka baara kɛ population ka dɛmɛ min las'u ma o las'u ma an bɛ dugawu de kɛ halisa ala k'u lakana o baara min ala ka ta fanga d'u ma u kana siga fiyewu an ka dɛmɛ b'u accompagner fo ka taa s'a dan na mɔgɔ min yɛrɛ nalen u k'a ma nin y'u nalen hali n'u bɛ taa u t'u kɔ don an na k'an to yen parce que ɲaamɛ kun bɔlen o t'a bɛɛ bɔlen ye dɛ donc an b'a ɲini autorité fɛ n'i b'a fɛ ka kurumari mara i bɛ Suala sécuriser tant que Suala ma sécuriser lafiya tɛ kurumari an ka sigi. merci beaucoup monsieur le maire parce que maaw ye c'est ça parce que i b'a dɔn min ye ko gɛlɛma yɔrɔ ye Mali kɔnɔ bɛɛ ye spécialiste ye Mali kɔnɔ bɛɛ b'i da dɔn ko dɔw la ko min kɛra n'o t'a kalama c'est pour cela que n'an bɛ information di mais o don mais c'est la question mais n'i y'o kumatɔ la ye armée ko la n ka taa i b'a fɔ k'a kɛra u ɲɛna pour que u ka se k'a fɔ k'o ye information di ko la première des informations o bɛ nkalonw tigɛ o bɛ lagosiliw kɛ o bɛ fɛn bɛɛ kɛ o bɛ kuma n ka taa donc dɔw yɛrɛ bɛ yen ka taa u b'a tɔmɔ sira de kan min bɛ fɔ la réseaux sociaux kan o bɛ to lajow kan radio kan ka lagosiliw kɛ donc n y'o de fɔ n ko jamana gɛlɛyara ni jamana gɛlɛyara cogo o cogo i kan ka min kɛ i b'i ka jamana de supporter i b'i ka jamana de supporter ni m'i ka jamana supporter gɛlɛya b'a kɔnɔna na après donc an kɛra cogo o cogo an ye maliyɛnw de ye i man kan ka wali jamana supporter i yɛrɛ kama
donc ni maa min ye n ka tɛ wali jamana supporter yɛrɛ kama n ka tɛ gɛlɛya b'a kɔnɔna na donc min kɛra o ye nin ye donc n t'a dɔn ni dɔ b'e bolo k'a fara kan. Président donc a bɛ fɛn fila de yira n na o bɛ fɛ k'a fɔ partout dans le monde k'a fɔ ko la montée en puissance de l'armée tiɲɛ tɛ donc o ye lagosi fɔlɔ ye filanan ye min ye yɔrɔ min ka d'anw ye an bɛ se ka taa kamikaze k'a la mais mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ les États-Unis c'est la première puissance du monde 11 septembre kɛra olu bara o ka turu min ka jan ni turu bɛɛ ye n'i y'a ye ka taa donc k'a fɔ États-Unis bɛ se ka attaquer i b'a fɔ ko nkalon don mais attaque préparée là à l'interne avion détourné par les terroristes pour que se ka taa ka to ka turu jumɛn de attaquer donc n'i y'o ye ka taa quelle que soit ta sécurité faille bɛ bɔ yɔrɔ dɔw la parce que adamadenw de b'a gérer donc hali ni o bɛ i b'a sɔrɔ kan yɛrɛ kɔnɔ o tɛmɛtɔ la sira kan c'est pour cela dans beaucoup de pays o ye kan bɔ dugu kɔnɔna na ka kan sécuriser ka ministère de la défense bɔ dugu kɔnɔna na k'a sécuriser pour que mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ a da la n'i tɛmɛna hali ka moto man kan ka jɔ a kɔnɔna na da la nka donc aujourd'hui c'est que anw bɛ dugu kɔnɔna na kan bɛ dugu kɔnɔna na Kati kan attaque la parce que Kati kan bɛ dugu kɔnɔna na donc mɔgɔ bɛ taa tɛmɛ a da la ni mobili ye o y'o to mobili de tɛmɛtɔ la mobili farala ka don est-ce que faamuya c'est a kɛlen n'a fɔ radio da la ka tɛmɛ donc siraba de bɛ yen ka tɛmɛ mais ne bɛ fɛ ka radio attaquer mais i bɛ to ka ne t'a dɔn k'a fɔ i bɛna radio attaquer mais le problème c'est que i ka mobili falen don bombe na i tɛmɛtɔ la émission bɛ lamɛn ka tɛmɛ émission bɛ kan i b'o heure lajɛ i bɛ don dɔrɔn na ka centre déclencher donc monde bɛɛ bɛ bɔ a kalama parce que c'est l'émission c'est l'émission la plus écoutée ou au waati in kɔnɔna na parce que Kati ta kɛra cogo min parce que Assimi bɛ Kati Assimi bɛ kan kɔnɔna de la donc ni Assimi ka yɔrɔ attaqué donc c'est de montrer en termes de communication au monde k'a fɔ anw bɛ se ka gosili kɛ donc i y'a ye o la Katikaw bɔra u ye baara min kɛ n b'o fo comme Sogolokaw ye min kɛ n b'o fo k'o barikada au lieu que jamana ka maa ka ja tigɛ k'a fɔ ka tɛ donc non armée ko anw t'a la terroriste yɛrɛ communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ désormais anw ta aw kɔ an bɛ armée de kɔ ani aw ka gouvernement n'a y'aw da don kɛlɛ la anw yɛrɛ bɛ na ka taa donc k'aw attaquer parce que désormais aw ma deli k'a ye sugu kɔnɔ attaque ka kɛ an bɛna attaque daminɛ sugu kɔnɔ an ma deli k'a ye ballon-tan-yɔrɔ la attaque ka kɛ an bɛna daminɛ ballon-tan-yɔrɔ la aw m'a ye ka taa donc a propos de sugubaw la attaque ka kɛ an bɛna daminɛ tout ça pour ka se ka mɔgɔ ja wuli ka mɔgɔ ka ja gosi mais ça a été le contraire parce que min don population de wulila n'i y'a ye ka taa donc attaque de kɛra ka taa donc an ye militaire dɔw ye o bɛ Jakarta la k'u ka Jakarta ta militaire wɛrɛ ka jɔ a kɔfɛ a tɔgɔ bɛ marifa b'a bolo a wulilen don ka. I b'a dɔn ko mɔgɔ wɛrɛw minɛ na mais ninnu tɔgɔ ni ma dɔn ninnu sera ka tuma kɛ ka kuma ko fa. Continue. Ni u bɛ fan bɛɛ ka don dɔrɔn yɛrɛ kɛra fan bɛɛ mais ninnu sera ka don kuma o kɔrɔ cogo di ka filtre mɔgɔw ɲɛna ma. B'a dɔn ko sɔgɔma yɛrɛ b'a de kɛ tuma k'ale bɛ yen sɔrɔ ka ɲi ni ko n'u ma ɲi b'a fɔ an ye a b'a fɔ. Bon n'i ka sɔn ma ɲi sɔn ma ɲi k'a fɛ ka tigi ka fɛn kɛ cogo ma ɲi. Mɔgɔ caman b'a sɔrɔ a la n'i y'o ye parce que tigi ɲɛnama tigi nana donc i b'a sɔn a dɔn a ma. Donc on continue à m'en développer donc avec le son ambiant. Donc avant de les sons quand il va faire parce qu'on est considéré avec le son ambiant parce que bingo on peut appareil pour installer là donc dans c'est pas alors maintenant il y a une fois qu'on a eu un challenge la question n'est pas là la question n'est pas là les infiltrations de qui pareil qu'on a c'est un peu difficile infiltration de qui parce que maintenant le bon village la canne est à autour de sous ils sont pas obéis donc volume c'est pas bon c'est pas bon on m'a débrouillé dans c'est pas bon mais on m'a débrouillé donc les gens qui font donc avec les choix là c'est compliqué parce que les touristes qui viennent à faire donc le son est bon c'est bon alors maintenant tous les touristes viennent à pardon on peut voir mais au cadre avec la condition donc maintenant nous dans la jamana o bɛ baara min kɛ aw t'a dɔn maa si y'a mɛn i dɔgɔnin i ba kelen fa kelen i sɛ
i kɔrɔkɛ i b'a sɔrɔ a bɛ toro si a ka mɛn ta ɛsɛ fɛ a ka mɛn a bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ɲɔgɔn fɛ mais toi tu ne sais pas que c'est un complice donc o kɛlɛli ka gɛlɛn parce que c'est l'ennemi ou a dogolen don e t'a dɔn n'a mɛn donc a bɛ min minɛna ka ti misiri kɔnɔ a bɛ bɔ mais est ce que mɔgɔ b'a dɔn k'a fɔ k'ara ko o ye terroriste wa a bɛ se min ye mɔgɔ y'a fɔ aussi mɔgɔ dɔw ma dɔn ko olu fagara c'est qu'on a remarqué que olu tun dɔnnen don quartier kɔnɔ i y'a ye dɔw ka vidéo ta ka bɔ an y'u ye o bɛ bitigi feere la yɔrɔ dɔ la mais dɔw bɛ bitigi feere la o ye terroriste ye donc dire que o ye infiltration kɛ ka taa c'est pour ça que je dis on de ka k'o dɛmɛ ka gouvernement rassurer ka population rassurer parce que an bɛ émission kɛ n'an ma se ka mɔgɔw la rassurer an bɛ mɔgɔw la paniquer ka dɔn anw farala terroriste kan c'est pour ça que an ka baara kɔnɔna na il faut que journalistes k'a faamuya il faut que vidéoman k'a faamuya ils doivent rassurer la population n'o tɛ min dɔn o ka spécialiste de k'a bɛ ɲɛfɔ ye mais en temps de crise communication dɔwɛrɛ de bɛ adapté c'est pour ça que souvent aw bɛ kuma di bɛɛ ma sécurité ko la mais presque t'a dɔn o kɔni b'o da sago fɔ mais o da sago fɔtɔ la o tiɲɛni na ni min ti communication sécurité ko dɔn aw man kan k'o ɲininkaliw san o la n'a y'a san o la c'est que a b'a ɲini k'a b'a justifier mais a bɛ taa kuma bɛ fa o tiɲɛni mais parce que ni journaliste ye mɔgɔw invité bɛɛ ka domaine bɛɛ ka spécialité o ka kuma o kan n'o kɛra a tɛ ko min ye mais ni kuma dira bɛɛ ma k'i ka kuma sécurité kan i t'a dɔn i t'a ɲɛ dɔn mais a bɛ mun fɔ a bɛ fɛ ka yira a ka politique mɔgɔw la a bɛ fɛ ka yira a ka mɔgɔw la k'a yɛrɛ a bɛ taa fɛn dɔ fɔ presse a bɛ kɛ tiɲɛni ye o de la a bɛ kɛ yen donc n'i tɛ fɛn min dɔn a aussi n'i b'a fɔ ka taa k'a ɲɛ ka basigi di a kan ka mɔgɔw rassurer k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ ne ka domaine ye mais maa min ka domaine don ka taa dɔn olu bɛ se ka kuma dirisa mɔgɔw bɛ se ka kuma mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka kuma mais anw ta ye min ye an bɛ fɛ k'a fɔ population ye aw ye aw ka armée dɛmɛ numéro vert ye nin ye nin ye donc a ye nin kɛ tan a ka baara bɛ se ka kɛ n'o kɛra a ka baara bɛ se ka kɛ ɲɛ ye jamana kan mais i y'a jateminɛ k'a fɔ dɔw bɛ émission kɛ o dɔw bɛ taa ka internet kɔnɔ ka taa lajɛ ka min fɔra a kunna o b'olu ta ka fɔ lasigi o b'a commenter i b'a fɔ ko de la ala ye mɔgɔw dan c'est o de a b'u yɛrɛ créé o dɔɔnin dɔgɔnin bɛ to ka kuma comme ça tout à l'heure on a vérifié c'est urgent mais ko dɔ fɔ a kɛ tiɲɛni ye mais information min b'i bolo si c'est la défense information min b'i bolo si c'est la sécurité nationale il faut faire extrêmement attention parce que n'a bɛ tiɲɛni mais aujourd'hui au Mali sensation de ka di mɔgɔ ye Mali kɔnɔ mun de ka di mɔgɔ ye maa min bɛ kuma fɔ ka yaada maa min bɛ mɔgɔ lagosi kuma kɔnɔ maa min bɛ kuma dɔ fɔ k'a fɔ ka taa misali la ka tulu dɔ soli ka kan o de ka di Mali ye mais kuma tiɲɛ o t'a ɲini kuma tiɲɛ kɛtɔ la o t'a ɲini ni tiɲɛ fɔ ye a man di Mali ye ça veut dire nkalon de ka di anw ye sensation de ka di anw ye wali jugu kuma de ka di an ye karisa ni karisa bɔra karisa ye suɲɛli kɛ donc olu de Mali ko o hakili ka sigi Mali ko la ka Mali ko yɛrɛ ta ka k'a lajɛ an ka Mali information bɛ lajɛ aw bɛ se ka hakilina bɛ di maa ɲɛnama mɔgɔ caman bɛ yen o ka sara c'est pour ça an ko bɛɛ ma information bɛ min ye tiɲɛ ye a b'a dɔn min tɛ tiɲɛ ye a b'a dɔn min ka gɛlɛn aw tɛ sɔn ka min fɔ min kan ka fɔ pour que jamanadenw k'a dɔn a ka bɔ musaka na jamana ka jɔ danbe ni hɔrɔnya ni halaya n'o kuma kɛra Maliyɛn min b'a lamɛn a ka dɔgɔ Maliyɛn b'a lamɛn a ka dɔgɔ mais ni sensation ko presque muso kuma don fo ka muso kuma don donc bɛɛ b'a partager mais n'a fɔra ko Mali sécurité nationale ko don Mali dunkafa ko don Mali ka ladala sɔrɔ ko don Mali ka danbe ko don Mali ka hɔrɔnya ko la a hɔrɔnden n'a danbetigiden ni halaladen min b'a lajɛ olu de ka dɔgɔ c'est ce qui est grave jamana ye n'an tun bɛ faden na sisan n'an bɛ baden na n'an bɛ kuma lankolon fɔra danɔgɔlen kuma aw b'a fɔra dafara kuma aw b'a fɔra tugu ye fɛn dɔ fɔ min ne t'o fɔ ne bɛ min fɔ Mali ko de ne b'o de fɔ n'i b'o lajɛ o de ka danbe o de ka halala ye o de ka hɔrɔndenya ye donc n'i b'a lajɛ ça c'est ton problème n'i t'a lajɛ c'est ton problème an tɛ na radio la ka fɛn fɔ ka da pour que ka diya an b'a fɔ Maliyɛnw bɛ se ka tɔmɔta sɔrɔ a la musokɔrɔba min bɛ wele ka nɔgɔ jelikutigi muso ka nɔgɔ Segu a ko k'a bɛ élection de labɛn a ko n'a ma labɛn ale ma
ko on bɛ kuma min fɔ a bɛ hɔrɔnya kɛ a bɛ tabiya kɛ bi an balimamuso y'an wele ka taa ko marazumani diinɛ ko la ka taa an ka taa wibasi la ka taa ko a ka wele ka taa mais an ka émission de labɛn a wele musokɔrɔba joli bɛ wele madame si a ye Alajawake ka tɛmɛ a ka b'o la ka tɛmɛ wele musokɔrɔba a y'an wele musokɔrɔba joli b'an wele maaba joli b'an wele salabali mun b'an wele mɔgɔ joli b'an wele Mali kɔnɔna na danbetigi alimami joli Ala ka hinɛ an ka imam na n'o ye Tokorobu ye Kati Mali la Ala ka hinɛ a la a tɛgɛna tile fila in na an ka maaba dɔ cogo alimami joli Jalo alimami joli n'o ma lamɛn hamdala aw alimami donc ni sala taara ko ni cɛ ka foli la donc an b'a foli la ale yɛrɛ ma ni juma dɔ la maa joli n'o y'a fɔ Mali ko Moribabugu la a b'a lamɛn alimami joli ka n'o b'a lamɛn parce que a bɛ kuma min fɔ ka tɛmɛ de fɔ ci sa donc c'est pour cela an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen u ka dugawu kɛ jamana ye wa tila ka se ka dugawu kan min tun bɛ yɔrɔ min na k'a fɔ o tun ye n'o tɛ ko Ala k'an ka jamana Ala ka basigi Ala ka jamana Ala ka kisi n b'a dɔn maliyɛnw fana wulilen don kosɛbɛ kosɛbɛ kin kɔnɔnaw na o fana kɛra sɔrɔsiw ye min ye maliyɛnw ka nin kelen nin diya ye jeunesse yɛrɛ ka nin ko diya ye depuis a ko daminɛ na i m'a mɛn ko jeunesse ye mɔgɔ kelen minɛ ko k'a gosi k'a faga i m'a mɛn k'u y'a minɛ ko k'a kɛ tan u bɛ kɔni mana mɔgɔ si fɛn fɛn minɛ o b'a di a min ma o b'a dan ala fana baw ma vraiment ça c'est une bonne chose an ka fɛn fɛn dɔw cɛ mais n'a ye suspect yɔrɔ o yɔrɔ la on soit vigilant et puis ko kelen kɛ fɛn comment ça s'appelle Togo embouteillage bɛ kɛ yan kosɛbɛ jamana in kɔnɔ an bɛ don min na ko bi embouteillage ka ca kosɛbɛ mais ne bɛ a ɲini usagers fɛ n'aw bɛ embouteillage kɔnɔna na soyez vigilant soyez très vigilant a ye lakɔlɔsili kɛ n'a ye suspect min ye a ye weleli kɛ o yɔrɔ bɛɛ la k'a to mobili kɔnɔ ou bien a y'aw dɔ bila ka fɔ weleli kɛ n'a ye c'est à dire hali minnu bɛ moto la a y'u suivi ka ɲɛ kosɛbɛ parce que ces gens là ko bɛɛ kɛ quoi c'est très clair o fɛn dumaniw ye jamana yɔrɔ de ka d'u ye an ka lakanabagaw bɛ tile k'a fɔ ko jamana yɔrɔ de ka d'u ye olu kelen ka sa ma duuru ka sa o de ka d'u ye olu b'o de fɛ donc vraiment waati kɔnɔna na fo bɛɛ ka kɛ très vigilant n'an bɛ embouteillage cɛ ma an ka lakɔlɔsiliw kɛ et surtout usagers minnu bɔn fanfɛlaw la minnu bɛ sigi bɔndaw la n'u bɛ baara kɛ yɔrɔ la ils soient très vigilants a b'a to baara la a ye to k'aw ɲɛ filifili n'a ye mɔgɔ min ba kɔnɔna na mɔgɔ mamula ninnu na a y'u sérieux la yɔrɔba bɛ yen sugu b'a kɔnɔ a y'aw hakili to bɛɛ la parce que désormais on va vivre avec ça désormais on va vivre avec ça ko maliyɛnw k'a bila u kunna k'a fɔ désormais an bɛ siw ye désormais an bɛ adamaden tigɛlenw ye désormais an bɛ mɔgɔ kunkolo cilenw ye désormais n'a ka saya bɛ kɛ a bɛ banaliser donc nin kɛra nin waati ye il est important que mɔgɔ ka ta en compte i ye réseau ye n'a ka adamaden découvrir cogo min a bɛ yɛlɛma cogo min finalement fɔlɔ ka da dɔ i y'a jateminɛ k'a fɔ saya kɛra ouais, tout ça n'a pas qu'à contrôler Internet. Maintenant, autorité va continuer au domaine où ils sont, car l'aider à protéger l'image tout le temps. Et que dans ce cas, infiltrer tout le monde, on va pas faire. What you want to do? Merci beaucoup. Premier ministre, à Waramba, vous avez le dos qui est très flat. Elle est très flat. A ko mɔgɔ minnu bɛ yɛlɛmɛli ka fɛn kɛ la k'olu ka fara ɲɔgɔn kan pour que fɛn dɔ ka se k'o gagner a ye dɔ fɔ o kɛra ani assemblée ɲɛma mais n'i y'o ja in ta k'a o kumakan in ta k'a lajɛ a bɛ komi o bɔra kabini don min na a y'a ka plan d'action gouvernementale présenté fɛn kɛ la CNT la a kuma olu se de fɛn in bɔra a bɛ kalo kelen bɔ sisan o sortie in na a ye mun y'a ye a kɛra min ye daba wuli parti politique ni ɲɔgɔn cɛ minnu banna sigi ka fɔ ma n'olu bɛ olu labɛn k'u bɛ fɛ ka don CNT la k'u bɛ fɛ ka don gouvernement k'u ka waritigi kɛ olu ko f'a ka démissionner jamana bɛ taabolo min kan bi sugu de ye min fɔ est-ce que a bɛ démission ou a tɛ démission kun bɔ jamana bɛ taabolo min na il faut qu'il va faire parce que dɔw b'a la ko ECHO b'a la ka dɔ fɔ ECHO bi bɔ a la ni dayɛlɛ la donc an bɛ il faut qu'il va faire parce que ne ye jateminɛ kɛ a dabɔra min kama jɔn de y'a diffuser internet kan
Le 24, c'est un état Maliki Konaté. Maliki bi baara min na bɛɛ b'o dɔn. Maliki Konaté journaliste nata bɛɛ baara min na bɛɛ b'o dɔn. Ne date na t'o la. I kan ka faamuya min b'a kɔnɔ. Ayi a ma se an ka fɛn fɔ n ka tɛmɛ yan mɔgɔ e t'a b'a dɔn dɛ. Mais bɛɛ b'a dɔn ka dɔn a bɛ baara min na. A bɛ baara min na bɛɛ b'a. Donc c'est ce qui est important. Donc ale de y'a diffusé. A to yen Mali ko tɛ wa? Maa o maa n'i bɛ fɛn kɛ Mali la ka taa bɛ k'i la. Mali ka kɔrɔnyaw bɛ yen, Mali ka kɔrɔnyaw somaw bɛ yen, Mali ka maa si tɛ se ka matigi de dankari Mali la. Donc maintenant Mali de y'a image bɔ a ka Facebook kan pour ka se k'a kɛ n ka Choguel ni CNT mɔgɔw ka se ka bila ɲɔgɔn na. Donc pour que ɲɛɲiniw ka se ka kɛ o bɛ se o de la. Mais min donni bɛɛ bɛ ban, a bɛ ban, bɛɛ n'i ka dakan. An bɔra o la a ye min fɔ ko les forces vives k'u ka fara ɲɔgɔn kan. An b'a fɔ siɲɛ fɔlɔ ne ka siɲɛ fɔlɔ ye. N bɛ kuma min ɲɛf'i ye ne de ka rencontre la. ISR. Ne ka parti ka rencontre avec le ministre. Kuma fɔra o don. A kuma fɔra cogo di? Parce que kuma kɔnɔna na an bɛ to ka baro kɛ n k'a ma don dɔ ko il est important que hakiliw ŋa tɛ dɔn ka baara kɛ ŋa tɛ dɔn maa o maa ye i bɛ bɔ a ka kɛta na ka fanga jugu gɛn ka bɔ jamana na il faut que ka fara ɲɔgɔn kan pour que ŋa tɛ dɔn ko élection natɔla in o ka se ka élection kɛ ye n b'o kɛ fɛn ɲɛnama ye a y'an yɛrɛ kun de la ka fanga tɛ dɔn ko bi maa o maa ye kɛlɛ kɛ o force kan ka fara ɲɔgɔn kan pour que sini an ye combat min kɛ que ça soit irréversible c'est à dire mɔgɔ kana se ka yɛlɛma don a b'a jɔ kan a t'a jɔ kan i ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ ka sa la maa min ye Mali ta k'a danbe da ka hɔrɔnya na halalaya ta ka di Faransi n'o ye ADEMA mɔgɔ ye n'o ye RP mɔgɔ ye n'o ye UDD mɔgɔ ye n'o ye ASMA mɔgɔ ye bi olu bila parce que nafolo b'o bolo ko ka segin ka na ka dɔn an ka fanga ta dɔn an ye kɛlɛ o kɛlɛ kɛ donc kɛlɛ bɛ kɛ ji bɔ o bɛ segin k'an di Faransi yɛrɛ ma Faransi k'an kun don sen kelen ani yɛlɛma mɔgɔw donc o baara min kɛra a y'o kuma min fɔ ka taa a tigila mɔgɔ la mais Choguel de ye mun de ɲɛmaa ye M5 est-ce que a ye M5 tɔgɔ fɔ a ye forum a tɛ forum pour la sauvegarde de la République ɲɛmaa ye a y'a fɔ k'olu ka fara ɲɔgɔn kan. Effectivement, a ye parti a ye tɔgɔ dɔw fɔ a ye yɛrɛ dɔw fɔ a ye M5 est-ce que a ye dɔw tɔgɔ fɔ. Ayi association du kuma fɛ ko pour le changement. A ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ mɔgɔ de tɔgɔ fɔ ka fara kan a bɛ ka basi kan fɔ ne de ka rencontre ne de ka rencontre ka taa basi kan a bɛ ale de ka. donc y'o tɔgɔ in monter. mais mɔgɔ y'o monter de o kana se tu fais ka diffuser te faire diffuser en intégralité. y'o monter. n bɛ se ka diffuser en intégralité o ka taa basi kan a bɛ n'a kɛra ne de ka rencontre la. ko fara bi dɔn man. ne n'o tugu ka rencontre de la kɛra. est-ce que a ma yɛlɛma ko kuma fɔ a ma a ma maa si kuma fɔ a ma a ko les forces du changement. force du changement la M5 b'a la mais a ma M5 tɔgɔ fɔ a ma yɛlɛma tɔgɔ fɔ a ko mɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan maa min ye fanga bi parce que a man di tɔw ye mun na joli joli communiqué ADEMA kɔrɔni jamana ci ADEMA ONG ADEMA jamana tanciɲɛ ADEMA min y'an ka armée fa o ADEMA min ye suɲɛni don jamana kɔnɔ o ADEMA min ye corruption kɛ a outrance o ADEMA yɛrɛkɛ ADEMA makoni dilan ADEMA suɲɛni kɛ ADEMA min ye n ka cité administrative ka logements sociaux jɔ olu yɛrɛ n ka 300 lots ka o ADEMA min ye PMI kɛ o ka actionnaire ye o ADEMA min ye ICATEL kɛ o yɛrɛ denw ye o ADEMA min ye a fɔ min ma aéroport min tun kan ka bila n ka n'o y'a kɛ ACI ye n ka o ka sow jɔ a kɔnɔ a ɲɛmaa bɛɛ kelen bɛ o ADEMA min ye n ka hydrosahel créé o ADEMA ADEMA min ye n ka armée bila a sen saba kan o ADEMA min ye n ka jamana société entreprise faga o ADEMA o de ye communiqué golongolo ADEMA n'i ye jateminɛ kɛ a tɛ jigin ne la parce que déjà olu mɔgɔ dɔw bɛ a ɲɛmaa la dɔw kan ka taa kaso de la
ni président fo ka do ni ka jati ne ke ka le ka de Allemagne to fo ka do do be buri o le yema ye de na to ka de ko la loi de programmation militaire on a géré ade ma ko fait chama kera bi ka do société ba bi ade ma kele de ake donc on ka fo ko bi ka parce que on d'abord ka président voir ka assigner ko souvent c'est comme quoi assemblée ko ka voir ou ade ma kele de plus de 5 300 ou ade ma kele de ka plus de 30 à 40 personnes députés ko ta il est même bon nous ka do na to ade ma ko na bi on de anye mai nous le CNT là depuis 30 ans do député donc ni on jate na ka fo ko de na ka fo be leçon de moral na ka fo ba fo jawiye o ba fo ni ko no ka be fanga ka do ma abeta donc o bi o adama kele de ko la ka fo chef c'est candidat ta ko ni do donc ni jate na ke ni militaire mo de seni ala ka do hakili ala ka do o hakila ko o bi jouer fait o jouer pendant fait ka kamile ka ko na chobel ka jouer chobel fait il se trompe. Je vais te faire rien. Non, je vais te faire rien. Mais écoute, on va te faire rien. Moussa la Kanfou est là-haut. Ma cité est Mali. Donc, Mali a enlevé les cahiers. Quand on veut, il faut continuer à mourir dans le Sénat. Donc, il faut que les gens fassent des affaires Mali. Quand on a mis sur Mali, là, habiter à Mali, là, et Mali, pour régler là, on fait des cas déterminés. Moko pela na mbora wala anye yele maka communiquer anye parti de ngata ko opposé no ngata ko be ko transition anye wata ba o kambanji akuma mugo ngata do anye oluye eux aussi disent la possible doit être décédé immédiatement ça veut dire vous à votre force de changement à votre force de changement vous voulez encore quand c'est katana do libeka ka ko borona ya jema chiwona ka shiri ka votre changement en fait. C'est pour cela que maintenant, ça va, madame, qui a mort de chez vous comme bête. Nous avons fait qu'on y a un peu de quelque chose là, parce que nous avons dit que c'est là. Donc, maintenant, tu as vu là, on a fait la tête. Jamana fait tout, on a fait là. Moi, comment on a fait Jamana, on a fait ça, on a fait quelque chose là, on peut intervenir. Et c'est pour cela que je dis au ministre de la Justice, à Kadjoro là. Donc on a dit halala do aka joro la aka ka disi do aka joro la parce que donc on donne no ka do chien ko on donne tabi ko on donne bo ya ika joro la si tu es incapable na ka do no ka ko no ka ta ka ira ka fo ka ta kuye halala ka fi da bi ko yo c'est pas la peine de ça et c'est pour ça que militairement ça doit Jawma kone ebe ne la wati na be enregistré parce que ne bala ka fara ka sei ni wata ande bi be ka be enregistré on va se dire techniquement aba enregistré là aba on la mettre vous voyez la nation à beaucoup de nous ne voulons plus la sécurité d'État qui va s'enrichir nous avons besoin de la sécurité d'État qui sécurise le Mali dans tous les domaines nous voulons une justice pour le peuple malien. Donc, quand tu vois, parce que nous le faisons ni sécurité des marchés, ni justice des marchés, Mali ou le donc, aujourd'hui, les Maliens ne se retrouvent pas. Donc, il y a des gens qui ont parlé de Kéra, on a assuré au niveau de la justice. Donc, Maliens veulent faire au milieu de Mali. Au parle de Kéra aujourd'hui, si les gens se retrouvent dans ça. Donc, moi, au changement mécanique, au choix de fond, on a trouvé le don pour Dakar. Mais à vous, au Tchéna Bobéa, mais au point de la Tima Mataya, et bien, pour la Madame Agam, au bout d'un ami, dans le petit moment de la Sarah. Tant que nous n'avons Amaka démission de Kata et Ebeka de Gobert Katawa. Parce que lui, nous avons dit que nous avons commencé indépendant, et madame le Tchéma de Kakereke, et au indépendant de Kereke. Amaka Kereke, tu m'as amené Bokatashi, Boulevard Kama, indépendant dans le dono au Yonobi. Au indépendant, nous avons le intellectuel pour le caractère, parce qu'on voyait Bakaï avec les Katouma, on peut le Bakaï. Amaka quelqu'un qui a parce que tu es indépendant, tu es qui? Tu es technicien, tu es technicien parce que tu es incapable, tu es malhonnête intellectuellement, sinon tu dois prendre des positions pour ton pays. Tous ceux qui sont incapables de prendre des positions pour leur pays, c'est l'indignité pour moi. Donc, il faut que tout le monde. Oui, quelqu'un qui va. Oui, quelqu'un qui va. Et pour Akatou Mamba, on a né dans le Moël, Djaramana. Donc, Djaramana, on va faire un NASA de là.
ala ba ka to yi aya ma me ka ma fa da te ka ka ke ka ko che ni male wa o ma ke anga bola min to me yer ka mane ke ka ta si biro ko na tiko na limi ala ba ka to yi o ma ke wa donc o boro te indépendant o te netri wa netri na jumela chango si sukona afaka fenge wa arrêtons ces bêtises là quand même pour le pays mami est quelqu'un d'autre arajo la sa doka na ko parce que na parler de katemeka on a la directeur ba ko no ali presque élection le kada parce que parler de katemeka ou parce que na kala no katemeka mais les souffrances les gars ko la amina tele la na do ko bi le ko na ka do la des vacances na do ko ka na ka duma o ma kele ka do eso ko kuma kan ngamni hasmi o mo ka ko ba anga na ska anga kuma mali ko la do aba katira bi qu'est-ce qui les intéresse des postes ministériels d'aller à Kabul, des présidents à Kabul. Ni toog de boy. C'est quoi la place quoi dans Mali de nous nous là. Quand on casse du bois, on casse du bois. On y a pas mal de Qui le point va dire il va casser là. Faut que tu l'aies. T'as mo le che. T'as mis des gens là nous peut pas mal de je dirais que là comme on a pas ko tay le ya. nous bon la démission. Na ko tay le ya. Ama fo, je ka ba fo. Ko tay le. Que nous arrête quand on laisse cinéma, en gagnant Maliko là dans la parade. N'ayez pas de tout travail a un résultat. N'ayez pas de tu mérites. Ne pas travailler à avoir c'est être un délinquant ou être un bandit. Donc, on est dans cette cabine que tu durant des années. Qu'est-ce que vous avez montré? De népotisme, le vol, trafic d'influence, chuerie, calamanchi, enregistrer vos enfants, envoyez vos enfants dans les grandes écoles et vous avez amené quoi? Nimi de Toromila, oui, Téléga, notre Téléga, on va faire là. C'est que vous avez nous. Et vous allez transformer ce pays. Ni Wati Mami, vous n'avez monté. Dabetila, Orantila, il était à la laïe. Ah, vous devez la demander. Malapolo, il y a ma baille, ma baille, il y a malapolo, ah, vous devez la demander. Cette mauvaise gestion de l'armée, cette mauvaise gestion de la sécurité, il y a de mettre le pays à terre. Avec mon faux. Comme on peut le faire, il y a un si tu as un ministre de la on va mettre à sauter là. Donc maintenant, ni au roux, par rapport à mon bête à Kasola, d'habitude, man de l'autre Kasola, horror man de l'autre Kasola, tu me l'as dit. Pas le temps pour les lignes en son rôle de la carte. Kata de Nations Unies, Kanga de Benanga Horizon. Or, tu fais faire, Kata, tu prônes, tu prônes, pour la Canada, or, quelqu'un go, on ne peut là. Depuis à la il y a la Canada. Avec la Canada. Akadi on a vu ça, après le goût aya ko jamana do lafiya ni o do fo mon élection sera jamana do bokko aka hali maoma ko kabe ni patulo aka fule kan parce que kasali mi to mi ko ka fo ko ni ni kala chama mbolo fo ni gendarme ni police sara do no fa lu do mara ka ala na kala de ni kadida mali avec jona sona inshallah ala ka de shida anza no electoral la o ba ni mo ko ko no bo ko na mais best il le ka ejla ay mo best il le ka sente da ke to c'est pour cela mo ko mo fo ko na te ko de ka mo ko shwele ka ga ti se ko ka ka de election ko mo so kan matana o ma ko so ka loi de ko so kan na ya so kan na ka loi be ka do loi ma kan ke be de ka kli mo ma jigi so kan ka mo mo ka tele la ka jigi sente mo so ka ni kan bi so da ka ke to na tikete donc on avait mal à la cause, il m'a fait on a parce que le problème est que les soldats de tout taille dans le temps aujourd'hui, là des élections les femmes tout mal là, on a qu'à voir modifier. Tiens quoi, on a qu'à voir modifier. Alors non modifier après la fin n'est pas d'accord. Il y a beaucoup de fois dans le et donc on est qu'à voir modifier là, qu'à la minorité, qu'à faire avec la question mais on va casser. Faire du même là. Faire du même là. Ah bon, parce que quand on a une élection organisée, quand l'élection ne sera pas transparente, soutenez-nous là. Il y a une loi modifiée tout bien ou bien. Et parti politique, Kalamachi nous l'ont fait pour la constitution, en violant la constitution, on était tous d'accord ici. Kalamachi, les députés, c'est 5 ans. Aïe, ça, quel est le corps de pour avoir Ouattaka. Oh, tu m'en veux.
agla ko baliya di ko nalulu lo ñoo de fo bi pum politique la yakla ko ko ba miskile be ga hawlu fer la kati ko do yakla mo ko fer le be akana to la kati ko do bi malien de muso ani che o bi mi do politique la o politique mo ata parce que ben de la warta tu mo ka kay turi ayo ka shwenu ke na la ko do kasula donc be ga do sikile do ka strata wo ta ka tu mi unja ils sont les plus riches du Mali aujourd'hui il y a seulement 30 ans ils n'ont rien mi kade ma to yake wa kala ko na ko be Mali o sango wa tanta wa duru ko parce que dans les temps quand tu horo quand tu ala ay wa on da be na do ka ta ko fi abina so awje Mali ma ko be mala mi bi jamana fe Mali ma ko la no la mi bi jambe be ma be Mali ma ko be ko la mi bi hina jamana de na c'est ce que nous voulons c'est ce que nous voulons donc loin il y a donc nata an ndane mara ka ko na ba an yo so ara no la amma se ka bele ma parce que politique pas no habi na ko ka do mo adeba ade FM ko ka do na ko kele le do abo ma danga de to wa donc ni do ba to abi sin ka le da ka regroupement abi chenwe me ka do mo an ba wu ge ka ko da ka ko na parce que au da ma chi na do tanke ni turu yo afali ko gulum ba abo ko ti ko na ko ka da ma wa na ba ko ma hande ko ka do ko ka do jonjo ada ma ko mama jare ko ma ta ko ka do ma ko sa ta to wolu ko tan se do ka tebe ka ye do wolu ka inte wolu ka mo ka ci ka tebe organiser du ci la ci mo ya ni ci ko ba kile mo ma cha no de sente la adi ma bo no la de ka da ba ka ma le do de o sente la ada ma de se da ke na ta do ka ba ka bi ba ke tu fu la ka polo jamana ka jamana tu c'est pour ça encore kada se ka dossier ka bo mawo ma ka ne titre foncé bo ko na ka ira wallahi ka da fali ko sande ko wo ya ka tuma ko be fere ka ko yere demi abo yere no musuno suwi donc jamana ci c'est pour cela que an saka do aka ka kada sin da do ka bo jumi tay titre foncé bo mali ko na ka o jamana mas o amma shima o jamana ko ba o jamana dambe ba o jamana hoya ko ko no te fere ngumo ifla ka mfe mfoni ni c'est kala no te malika san ko dingen no a distance do mo ngulu na te fere ka kala jabi jono do kulo abe mo le san dinga abe shir la to di parce que ni malika ko san je ni pas sur parti politique do ben ko il soit actionnaire là ils sont actionnaires il actionnaire wa ado beaucoup na le ibe ka wa la to e il faut essayer de voir mais il va journaliste sur les gars dans cette présentation c'est la honte les pauvres que la femme mandatane international dans la journée après mo da barika journal mi ya ko ngata ba tela jele ko ni na sinya ya na journal na mi mun ya go mi ya to ba da go avec mais ko da effectivement avec ko da mais parce que wardo il faut des journalistes par la donc avec ko da la question c'est ça. Donc la question c'est ça, quand on parle de la chose, mais on a un mandat pour que je me dise que c'est un bon coup. Donc au fond, on a déjà fait des cas. Donc Mao m'a dit que nous nous avons voulu pas. C'est pour ça que il m'a dit bon. Ah bon, c'est dommage pour vous les journalistes. Oui ça. Journaliste qui a bon pas pour m'avoir senti. Indépendamment. Allez gars, ça veut dire que tu veux ou pas. En fait, c'est quand les trucs mo ba famille. Oh, Boubou Cissé, mandat d'arrêt international. Igor, mandat d'arrêt international. Katakatani Bele. Comment ça? Tiens, il va. Donc, allez, avec de solidarité, il y en a pas. Donc, mandat d'arrêt international d'aller au Congo. Bon, nous les d'aller au la beaucoup les Mali, beaucoup les Mali, pas qu'à Mali gérer. Mali d'abord, on va faire pour la Mali, président. Nous d'aller au mandat de l'Ouganda, on est dans la Ouganda, une gel, Agada. Pourquoi la Akala for Mafla, mais mandat d'arrêt international d'Ogo. Karim, allez, ancien secrétaire général du ministère de la Présidence. Donc, on lui regarde, on lui coffre là-bas, on lui fait un peu de malien. Donc, en gros, c'est ça. Mais les journalistes, mais il y a un tabou. Journal créé d'avoir indépendance. Journal de Trump, il y a ça.
c'est pour ça Mali kɔnɔ bɛ tiɲɛ dogo n'i bɛ tiɲɛ fɔ i ko man di mɔgɔ ye non ni tiɲɛ ko man di mɔgɔ ye donc video man b'a dogo i bɛ 10 000 francs di dɔ ma a b'i fa n'i ba nɛ ni jamana na ka kɛ cogoya la ka kɛ cogo di ala ka hinɛ jamana na ala ka maa d'a ma ne bɛ hinɛ jamana ye ya rabbi ayiwa ko ne lɔale dɔrɔn pe kɔni o bolo ayiwa sisan an bɛ se ka taa an ka sɔrɔsi minnu bɛ yen sa ni cɛ 49 ye n'u kɛlen bɛ k'u to pɛrɛ la yan k'u bɛ kiiri tigɛ mɔgɔw ka bolo kan n'u ko ko cɛ wulikajɔw bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ pour que jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ a ko bɛ se ka lajɛ cogo min na parce que n'i ye Mali ni Côte d'Ivoire ta k'a lajɛ foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ nka ni marabaga jugu dɔw de nana olu de b'a essayer k'u b'an don an kari ɲɔgɔn na nka u tɛna se k'a kɛ parce que dɔw bɛ jamana fila in kɔ. N'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ nin dossier in na a kɛra business dossier dès au départ y'a ye ne y'a fɔ ko coup d'état tɛ mɔgɔw wulila ka wuli ka fɛn bɛɛ kɛ caman ye dɔgɔyama k'a kɔnɔna mais hali sini ma ma se ka f'i ye ko coup d'état mais min don Côte d'Ivoire de business kɛ na a ka armée k'a ka armée nationale ta ka taa société privée la k'a prêter ka taa ka business kɛ mais a ma daminɛ bi a daminɛ ancien premier ministre sa n'an b'a fɔ a ma ko Bayo ani Karim ka waati la a daminɛ donc bɛɛ b'a kalama SARL n'o ye société n'o ye avion ale de avion n'u ye ka taa ni mɔgɔ ye sanu bɔyɔrɔ ni yɔrɔ caman a yɛrɛ ka contrat b'a la maa min dira o ma n'u nana o tun bɛ aéroport de la normalement ni Côte d'Ivoire ka mɔgɔw don c'est pour cela le ministre des Affaires étrangères a ye lettre ci Nations Unies ma k'a fɔ ka donc ko ka ko in jɛya Nations Unies ye ko in jɛya k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko y a des personnels d'appui au Mali o kan ka bɛn mɔgɔ 106 ani mɔgɔ 9 de ma mais Côte d'Ivoire ta yen ninnu ka contrat o ni Nations Unies mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ contrat ni Allemagne ni ɲɔgɔn cɛ mais on contrat ni contrat privé de Mali o bɛ normalement SARL ni ɲɔgɔn cɛ même ça ça ne s'engage pas ni ye ko gɛlɛya ye ka tɛmɛ le porte-parole min gɛnna o de y'a fɔ ka tɛmɛ ko maliyɛnw informé mais kuma nana ka vérifier k'a fɔ k'a ka na ni preuve ye ko a ka bɔ k'a fɔ ka tɛmɛ dɔrɔn a ye kuma min fɔ k'a filila a ko k'a kɛ maliyɛn ye c'est normal donc jateminɛ kɛra k'a fɔ bi Assimi le gouvernement Choguel Okala Maïga o ko ka fɔ ko enquête bɛɛ ka kɛ ni enquête bɛɛ kɛra k'a fɔ ninnu bɛ mun de kɔnɔna na yan o nana mun na parce que bi n ka nɔrɔ bɛ cogo min cɛmancɛ bɛ cogo min an t'a dɔn min bɛ kɛra est-ce que o sen bɛ nin bɛɛ la o k'o ta a mɔgɔ kelen kelen bɛɛ interroger la ka dossier dayɛlɛ maintenant ni kow kɛra ka ban Côte d'Ivoire ye a ɲini cogo fɛ Mali y'a ɲini cogo fɛ ka taa an sigila ka kuma k'a fɔ ka ko in ka kɛ n'a ka diplomatie ye waati fɛnɛ ye Assimi ko problème t'a la mais il faut que enquête bɛɛ kɛ ka ban ni enquête bɛɛ kɛra ka ban jugement bɛ kɛ ni jugement kɛra min kan ka kɛ o la donc le tout revient au président de la transition parce que droit b'ale bolo n'a ka di mɔgɔ ye a ni mɔgɔ kana se cogo o tɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais o bɛ kɛ sababu ye o na ni marifa min ye olu tɛ sɔrɔ donc an b'o marifa minɛ ka donc an bɛ fɛn wɛrɛ kɛ parce que o na ni marifa min ye fana tɛ marifa ɲɛnamabaw mais o marifa ninnu a kun ye jumɛn ye tout ça il faut k'a k'a faamuya hali instant ni mɔgɔ ninnu parce que yɔrɔ min dira o y'a yɛlɛma ka kɛ hôtel ye donc a man kan ka kɛ hôtel ye donc a kɛra maliyɛnw bɛɛ ɲɛna ka tɛmɛ bɛɛ sigilen de bɛ Karim ka waati la ka tɛmɛ a kɛra yen waati de aéroport yɛrɛ ka ye donc maintenant le problème c'est que bɛɛ ɲɛ b'a c'est pour ça que jamana c'est très grave fɛn dɔw bɛ kɛ jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ ni sogo tɛ ka tɛ taa min donc o baara kɛra cogo min o hakilinaw na je pense aujourd'hui la donc disposition bɛ ta o la ni jugement nana ka kɛ fɛn min bɔra o kɔnɔna na donc décision kan ka taa ni décision taara on verra de façon très parce que an y'a k'a fɔ Côte d'Ivoire ka délégation ani malidenw ye ɲɔgɔn ye o de la kuma sini kunun ye ɲɔgɔn ye o kɛ mais a taara ɲɔgɔn taara laban ɲɔgɔn ye la ka tɔ position de la poussé la pour que a kana kɛ mankan ye ka tɔ o sɔn o Alassane yɛrɛ sɔnna ma da Alassane ko k'an kana yɛrɛ ta Nations Unies ye min fɔ ka taa ko kana bila ɲɔgɔn na donc kuma nana o yɔrɔ la donc maintenant solution de bɛ ɲini na par la voie diplomatique oui mais parce que min don a y'a essayer ka jamana lagosi dɔn Mali ye min kɛ c'est à dire a kɛ i n'a fɔ karisa a fɔ ko karisa ye sogo ta a y'i den
e bɔra k'a fɔ bɛɛ k'a ye den fɔlɔ donna ka bɔ o nkalon don den filanan a b'a dun nana a ye den filanan minɛ tuma min na dɔrɔn i wulila ka kule a la bɛɛ nana k'a sɔrɔ a tɛgɛ b'a la Mali ye Côte d'Ivoire ye Mali humilié beaucoup de fois donc nin dossier Mali ye cogo de ka dɔn k'a minɛ ka k'a yɛrɛ ka subaga yɛrɛ si kɛnɛ donc maintenant o de kɛra donc gɛlɛya donna ko la et je pense réellement qu'ils vont trouver la solution parce que a daminɛ ne y'o fɔ n ko maa si kana tasuma don nin ko in na parce que nous avons plus de 4 millions de Maliens à Abidjan parce que min don siya min don ka tɛmɛ tukɔnɔmɔgɔ ninnu ka tɛmɛ ko bagalama olu de b'i kanto k'a fɔ musomanin dara ka sunɔgɔ ni dugu jɛra n b'i tigɛ muso den dalen ka tɛmɛ o bɛ dɛsɛ k'a muso tigɛ k'a bila kɔnɔ tellement k'a fo an y'a ye u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ la ka tɛmɛ plus de 3000 personnes a faga la cogo min an y'a ye o ye bese de kɛ ka ɲɔgɔn tigɛ et y'a furu ye i y'a ye ka tɛmɛ ce qui s'est passé donc o ni mɔgɔ si tɛ kelen ye tukɔnɔmɔgɔ dɔ i b'a fɔ ko hakili t'o la kelen ko baganw donc o bɛ sɔn fɛn min na il faut faire extrêmement attention i kana bin ko ka ja kɔnɔna na baara ka kɛ hakilisigi kɔnɔna na c'est ce que je dis nka donc an ka ko de yɛrɛ ka tɛmɛ ni hakilisigi kɔnɔna ye quoi donc c'est comme ça que je vois la chose. Alors nous avons un min fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u jɔ o jɔyɔrɔ la dɔrɔn k'u jɔ o jɔyɔrɔ la malidenw b'u kɔ foyi man jugu fanga ma k'i ka jamana kɔnɔdenw t'i kɔ o ka jugu donc n'i ka jamana kɔnɔdenw b'i kɔ i jija i fana ka i ka to hakilina ninnu tora n'o kɛra i bɛ bɔ yɔrɔ sɔrɔ sinon maa minnu bɛ panko kote ni fanga ninnu na k'u to yen n bɛ sigi n terikɛ ka kuma kan mɔgɔ d'a ka sa ma yɛrɛ dara n'a ka kuma kan k'a nana dɛ mara o k'a ni baraji bi n'a muso fila bɛɛ de ta c'est bien o de a ko ka tinɛni ninnu to yen n'u tora panpan na u t'u yɛrɛ sɔrɔ tu kalaman kɔnɔna na ayiwa n'u togo sisan an bɛna an bɛ sira di siraw ma olu ka se ka ɲininkaliw kɛ mɛ ɲininkaliw kana jɛnya a ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna na ɲininkali minnu b'aw fɛ aw ye kɛ ninnu togo la ɲininkaliw fara ko mɔgɔ kelen bɛ yen ayiwa bisimila salamu aleykum allo aw bɛ hakili la ne tigi tɛ ɲininkaliw kan dɛ an ka sira sɔrɔ 29 74 78 ko dɔ bɛ kulo la i bisimila e tɔgɔ ni jamu sama yana basi oui effectivement i ma se ka don i ma se ka don basi ça va Dieu merci an b'a awɔ Merci beaucoup. Donc, je vais dire tout simplement merci, il est important qu'à la famille, on va rendre hommage parce que soldat ne sera et il y a failli aussi, dans une émission sur l'armée monte en puissance au jeu de la cache. Donc aujourd'hui, c'est que quand on est attaqué, quand on armée m'attaque pour donc c'est que l'armée monte en puissance, ça c'est réel. Oui, tiens, il a les cas sont marrants. Les gens les jours de ça c'est le problème. Mais aujourd'hui, il n'y avait pas de complicité. Parce que les hommes et les femmes se sont donnés. Et j'ai expliqué qu'il faut quand même se regarder là. Quand même se regarder là, il faut donner. Mais au contraire, quand la cible me on va se casser au cible là. Oui, il tire au Canada pour stopper Yahweh. Donc au contraire, bravo à nos armées, bravo à ces soldats-là, ils sont en train de travailler de façon professionnelle. Allô? 29 74 78. Salam alaikum. Mɔgɔ bɛ da la wa? Aw ye n ka bila o yɛrɛ tɛ sɔrɔ ka o ma sira sɔrɔ. A ma sira sɔrɔ. Ma sira sɔrɔ. Ni san kɛra toujours nɛgɛjuru siraw bɛ fiɲɛ ma la. 14 78 radio fréquence ba ye. Kutuba kɛnɛ. Allo. Mamadu Boloko France ale ninnu to kutuba kɛnɛ radio
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ko ni jamu ka wele ka woni. Oh jarane. Jarane. Alhamdulillah. Awo. Abi jaabi sisan. Merci beaucoup. Merci beaucoup. A ye min fɔ ma c'est pour cela an y'a fɔ colonel duuru ninnu kan ka tilen n'o hakilila ko dɔ de b'o dɛmɛ o hakilila dɔw hakilila na k'olu bɛ to nin kɔnɔna na fo ka diɲɛ wuli tension bɛ ban aw nana mission de la a ma ɲi a t'a dɔn diɲɛ latigɛ kɔnɔ k'a bɛ kɛ président ou a bɛ kɛ ministre ni ala y'o don aw mɔgɔ la se k'aw ka baara kɛ n'aw taara dɔ bɛ jamana bɛ se ka taa cogo min aujourd'hui ka tilen n'o ma tilen ka tɛmɛ mɔgɔw la parce que n b'a dɔw cɛ la mɔgɔ dɔw bɛ yen n'a fɔ comme o de wage bɛ ɲuman ye ɲɛ b'a ka baara bi kɛra ne y'o de tout ce qui se passe hali n'o bɔra ni mɔgɔ ye ka taa yɔrɔ min na ka dɔn an b'a kalan n'o ye min kɛ o ka so an b'a kalan donc il se trompe pas anw ye baara kɛ salon parce que olu b'a dɔn anw ye baara kɛ donc maintenant o ka tilen jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ u b'aw wolo da bɔ da aw y'a hakili la wa don en tout cas, 2029, 74, 78, radio de fréquence, en positif, on va faire au Brésil. On va faire au Brésil, donc c'est la fin de la fois. On se fait jouer le moitié. On va tirer dans l'état. On va faire comme on demande. Alors, salam alaikum. Comment dit Jamou Mahabela Kaboni? Bismillah. Merci beaucoup. Il faut que faut que famille et toi maa min kan ka taa nɔrɔ ma danbetigi ni hɔrɔn ka la bi kan critère de fɔ la moralité danbe ko man dɔn kɔ ani i ma deli ka don kaso la ma dɔn b'i jɛ de mais ni don mɔgɔ mugan de kɔ ma dɔn o y'a tila ka ban o y'a tila ka ban maa min kan ka jɔ o ma dɔn o y'o fɔ parti politique kan ka min sɔrɔ o y'o fɔ syndicat kan ka min sɔrɔ o y'o fɔ mɔgɔ tɛ se ka don kelen tuguni n'a fɛ syndicat de bɛ mɔgɔ di ani parti politique ani regroupement politique MCC kan ka mɔgɔ saba di ani n'a fɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ syndicat kan ka mɔgɔ dama di association des femmes ani association des jeunes ninnu de kan ka fara a kan ka tɛmɛ pour que baara in ka se ka kɛ donc parce que en gros quoi. Alors ko dɔw bɛ nana wa bila ka don allo salamu alaikum allo allo. Ça kɛra dɔrɔn Mali kɔnɔ de nɛgɛjuru sira o ni gɛlɛya b'a kɔnɔna na toujours. 20 29 nɛgɛjuru sira ye 20 29 74 78 allo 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 salamu alaikum. Gɛlɛya b'a la. Gɛlɛya bɛ yen dɔɔni. Ayiwa n'o dɔgɔ bɛnɛ halisa n kɔrɔ b'o la an ma bɛ taa. Allo n kɔrɔ salamu alaikum. O diyara n ye. O diyara n ye. A tulo b'i la. O tulo b'i la. O tulo b'i la. O ni foli ka kan. Amiya. Abi lamɛn. O bɛ lamɛn.
C'est clair. Ça va pas, ça va pas. C'est très clair. C'est clair. C'est clair. Merci beaucoup. Amin ya Rabbi Allah. Amin ya Rabbi Allah. Merci beaucoup. Problème est fort. I mean for being not a bureau of any mother who has spoken mais militaire la la clôturer. Jati nekk commerçant demandé afro ko embargo bi ko ne embargo bana ko bi no embargo kala na tebe presque ni fait d'offier ngata ko adabal bandi nege munu ngata ko bi ngata do nege bi ke ka sojo ne semide ba ko malien be ay sojo jo fo nege 6 3 de différents. Nègre 8, 4, 800 de différents. Nègre 10, 8 et quelques de différents. Nègre 12, 9,90 de différents. Donc, dans le sous John Sobi. Mais quel a bien ça, non, il va se. Ah ouais, mais techniquement, on a bien quel est le matin parce que 0 de ingénieur de semaine. Donc, normalement, à faire 12 mètres, c'est ça, les 10 sont à la main. Donc, dernièrement, quand souvent soyez là, essentiel soyez là, qu'il est là, au commerçant qui est là, donc, embargo d'ailleurs, là, donc, au bureau, mais en cas de fait, donc, mon magasin, au Wari, doit mon corps, mais Halibu, Kobi, là, Mabu, Jen, Abu, ne fait. Antifra, avec ce que t'as là, n'a pas eu de l'obédience. Ala ka tawo ida adam li ko kifo ka no zara kala li ko kifo sebe ani ka fana na no le sebe ama bo fo ta ti mara mun ga ba fo no ta to ko ka ba fa ta ta le amba fo bana bala fo la ta fi ko mai mun da jalo na flan fo da ti amba fo bana bala ko mana ko fi adina mo to si